Amadou El Konare Amadou El Konare duguba tija ko doka kel laluma doka ke gumaye Amadou El Konare duguba jamandi fo barakala ka soro duguba jamandi awo fo min ye laluma fo fana ka soro Amadou El Konare duguma je ka ba duguba kono mati ma don bele jele be gri bi ka don duguba kono ma be de bi bo so nyu ave wa be bi segi so kata be bi segi kata so nyu ave Amadou El Konare ka do duguba abi manivi kamana gwa ni dugu jera an be bi gri ka duguba ka chama je segere min bi kula min di kula Amadou El Konare ka do barakalo bi boli jona ka biro segere jego kelo be bitugu segere Amadou El Konare an guru binew muso guru binew baw Amadou El Konare ka do an nakari baw cite mina Amadou El Konare ka do biro ni biro butigi ni butigi aw mani mebiwa ni gerata Amadou El Konare ni bebe dugu baja Bamako ana lamini na bulumana dugu dampan jariso anga fole aneta ni be alu ikado alebe muruja anga fole buye o kera sababu ye minye awa kunafuni ka chari u ka lamini na ikado anva dugu dampa radio so anga fole tanu be kanyesho mafofana na jenyo olu minun be baraka radio ina min kera sababu ye ka radio indama o de kama minye bashide va sembara honorable monsieur le député ale de kera sababu ye dampa radio so ninga sigi senga anga fole baye ngoro muso be dampa atwa ko asa tungara la ko duba kono e ka don ni min biteme e ka ta bakile ndama ko daba kuti awo ito di ngoro muso male ndaga ni na Fabio la de awo mao manu ni ngoro muso nyu ay dampa e ka bakile ndama ko le kuti tabarakala ma chimena mamutu suruni ale bolo bin ngala e ka do kuno foni sebe ko bolembe Amadou El Konare ni mamutu e yanga ke kuno foni amba da kolochi ci Jekafo kaka firfan la kodon safaria Karamo da batungora ni nake itle la yede Amadou El Konare ala de jelde bogoy fa bitaw kereka Muhammad Rasulullah me fengele vie Bamako ya iye mama yo kwa kinyene do foka akem borokoto akera drogta la bay akera sumbay walma bandiba pour son malu je sais ce que je te dis anya ele sake na mbora bursu kono ka Bamako ya amina anyamada Bamako ka defe na bora kala ke walma boaje je te dis ni ngulo la Bamako ka de yere aka dogo ka fo inyeba fale la kulo kala la kare kono o ka dogo a club be bursu kono ma ndema ni ngawo nyeni ngawo jelde ku di fagoy opma récupérer la chugodi ala ni banga badu nge note ma chamanti seni yoro la ko bitla ka Amadou El Konare ala de bi ma bobo mako goy bana Amadou El Konare ne bengele ku mbi boni sebemi nu ka ma le soir de Bamako o Bamako wula Amadou El Konare termo mana kele ikado gundo abida kenaka professeur Clément Dambele ikado amiduni mina ko bi atama nwa ana jenwange ani mi nye kele kicha mange nwa ve no e mouvement M5 RFP ikadon awo sugal ko ni nyeleli abina fo ama ben ale ma bi kosobe Amadou El Konare kado tigelu mali ani kuma chama kosaina aka korofo mi ni ofora ako ale bi maloya ni sugali o mi ngara premier ministre a fɔra ko jamana kura million bi wolofila ani duuru o de sogɛlɛ sara ye awa kalo a ko n'a sɔrɔla sogɛlɛ kɔni bi taasi ka miiri a kan ka jɛ sara in tilancɛ bɛɛ kɔ ni k'a di jamana ma Amadou El Konare i k'a dɔn professeur Clément ka nin kuma in i k'a dɔn a bi hakilina caman de jigin hadamaden la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin jɛ fila bɛɛ lajɛlen kun ye taamakɛla ye jamana kuntigi kɔrɔ Ibn Boubacar Keita i k'a dɔn o kɛlɛbaw don a ko wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan jɛkulu min sigira ale yɛrɛ kun y'olu ka kuma lasɛlikɛla ye Amadou El Konare k'a dɔn saa kalo sani fila ni jɛ fila kun bɛ ɲɔgɔn bolo nka Clément Dambele bilama i k'a dɔn a ka kumaw cayara kosɛbɛ kuma caya ye maa caman b'i yɛrɛ ɲininka M5 RP ka kɛlɛ i k'a dɔn u kun bɛ min nɔfɛ o sɔrɔla yalima ale ma fɛn sɔrɔ min kɛ o don wa ɲininkali tɔmi kɔni bɛ minnu kɔni bolo bi fanga na bi i n'a fɔ premier ministre Choguel Kokala Mayiga Clément a t'a fɛ k'a ɲɛ da olu ka bi fɛs kabako
sabula dongo do anna tigelu mali wala ma kuma gelenda ko lu segere shogal ka awa kalo sara ko ni ya da donné o la amodel ko nare e ka do bi soro de ko fo o mi nye professeur Clément Damele o kele do o nga wuli ka jonni awa mi nye tawye ma chama bi yela nyini nga yalma ma gerdiga maduwa ka sababu ke mi nye M5RP ma mi nu ye kelen zeba koro bun amodel ko nare fenja ma voruye u nega na ka fenja ma vuye ibu bakar keita fe go umma so kurukutu u kunyana awa ka fo fen bele jele abina do olu dema o na kara sari kele amodel ko nare gerdiga mantiku ko ni olu e do soro ina fo shogal ko kala maiga o ko gara premier ministre akwa mi dulim na kobi mi nye M5RP ben ikado o kle ko ni deble sabula awa shogal ko ni ga premier ministre ya ay ma chama zeba koro toro ni ya takalaje jakulu minu ngumbe ina fo AMK sinima mbula mimbe no shakmaru sisogo o ya jira ka fo umma beaka ka fo aywa shogal de be ke premier ministre umma beoka o mi ngoni ye jakulu toy mi nye emper nyemai ni ali de taraka ke aywa premier ministre adun vona ka chesiri barka bona ko sobe emper kono sabula u ya le toy ale de ko be nyefo ale de ko be keleke ay ko be jalatige o ika don aywa mi nye gerga ko ne awula ke joni sarabai ako aywa mi nye hali toye mi nye bitare bitar ko ale koni ale ka kilina minyi ale ka foi tala mawo manno ko ni gara premier ministre e ka do kele min dabora ale bo kutumu kono andu mi doni mina ko bi jakulu yelma unanyo andoewa sabula Clément kan ngumai sebenigala ko awa ma chama delembe dibila minun dimine do sablo umba fenzoro fema jurula u bela jile laba na bo kelengele ni ngunye sebenyi anyami zalo ka bo soirde bamako kono bamako wula karamo da batu ngora jejugu laba o yenyo anchuronye kuna kondi sebe nouvelle horizon Mamani Ture ale fana pumana mamani ko abenata ikado awa gore min bora kanyesi laji buramama eko gore bonde kanyesi shogali maminga juguni oyewa to abuba fo seki arrive a koko arrivera a kakao ikado awa shogali nama kunaja fie jugudo wulilembe asa fimbe na tonina dongodo ikado nga fo shogali afana na wele ninga ta pomender damo katiha sebeni kala ka fola ako mi metalike ikado parti politiki jereje kunu ba munumbe ikado mali yere politiki puma mana kofo atita mume muto mununi politiki ngara na duge mununko karamogo deba tungura olu ko ni mga nguye nyimi bi ka nyesi shogelma ako je kulu baw farala nywanga abi fo mi ma cadre d'échange des partis et regroupement des partis pour la réussite des transitions ikado awa o cadre de concertation min zigira mali tomba munumbe bi ka damine ikado to munumbe ibe ka la fasali la ni oye ikado ensemble pour le Mali na nyema e dokotro Bokari Tereta to mumbe no adema PASG asuma CFP katasi jigia kura amion useni gindo okato ani jereje kuluba munumbo kono kafara ARP ni oye kado awachema iber kulubali ale fana na jenyo ba munumbe olu farambe nywanga ani tomseni chama debe ani faranywanga to karamo de batungura munu keme je kuluba kelenye bi uyo ajira ka fo shogeli be femina utero bi utero shini okala nyini ye femiye e kado fema flam mi ni shogali kele do ko kasi zimbre ni oye ka do awaire fondation go puma mi mada no ye kasi ka fo bakura ubulo da tuguni mbali kudle na kurawla ani kata se ka kalata ke ni jekuluba kele ako ka do olubulo unintenye bi atenye shini e ka do wa shogali ba fe ko do ode kofe ninga ka do transition jako ya monobo odunte benga e chogoshila ako minye ko mona kaminga jige akatla o ka kangoi malide ye fe mi vo ani ande ma jekulu benaminga oye ka kalota ni shekin suma ka di asimina jeuma uka fere bela jerele ke obise ka mini minga okono uko ke ikado malido ma ngunava ikado ni kore ko mumu kono ni kalata ubolo dara una wulika jo sabati onga benga ye femi ni oye kado ka foka na kokura wura usigisenga miminga sababu ye ka para ubla okola parti politiku ko utiso ama bi utiso ama shini uyada tulula ka da jabala uko ikado oluni shogali ka nywanye fenwofe ikado abake inafa abala kulame kasora mako foite jamana deunga hakilinala ni me shogali yere ningu kuna ana krefemon aba fe ko de wajibiya jamana deunga akote jamana jokanye
bataki kele bataki fila bataki chama i k'a dɔn cadre maaw y'o bɔ k'o lase Sogɛli ma k'a y'olu minɛ ni k'olu bila dilan jukɔrɔ a ko sa ninnu yɛrɛ de wulila sa ka bala ni dunu ta u b'a fɛ yɛrɛ de u yɛrɛ ni Asimi de ka ɲɔgɔn ye u ka sigi ka kuma tasa da min b'u bolo u k'a yira Asimi na k'a yira k'a fɔ n'a min yɛrɛ kɛ cɛ ye n'a min hakili na ka se k'a fɔ birifini dɔ birilen bɛ Sogɛli kunna n'a m'a ɲɛɲini k'a dɔn Sogɛli bɛna a ka fanga tɔ sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ o de kama u y'a ɲini min ye k'a dɔn a wa CNT ɲɛma n'o ye colonel Maliki Jaw kunungo u n'o ye ɲɔgɔn ye o ka ɲɔgɔn ye senfɛ Bokar Tereta n'a jɛw i k'a dɔn tiɲɛ min b'u fɛ u y'a fɔ koyi u ko i k'a dɔn ci fɔ kun ye Sisi ye a k'a lase Ala ma i k'a dɔn n'i ma Asimi lasɔrɔ Maliki Jaw e m'a sɔrɔ min bɛ an fɛ wa min bɛ jamana k'a filɛ dɛ n'a bɛ maa caman kɔnɔ anw da ye IBK taara ye i k'a dɔn maaw bɛ anw cɛla minnu yɛrɛ tun tɛ IBK fɛ koyi nka Mali bɛ cogo min na bi n'aw ma lajɛ kow bɛ Sogɛli bolo cogo min na n'a tora n'a ye ten an bɛ taa kunkolo goe dɛnɛ na giw i k'a dɔn wa an bɛ bila dɛgɛnwura la u ko Sogɛli bɛ ka refondation ko kuma min fɔ i k'a dɔn ni mandat bɛ maa min bolo san 5 san 6 o kow bɛ bɛɛ nka fɛn de maa min bolo kalo ni nsabakɔ bilen diyakusa i k'a fɔ k'i bɛna refondation kɛ ka don Mali marabolo bɛɛ la ka don cercles bɛɛ la ka don dugumisɛnnin bɛɛ la a ko bɛ se ka kɛ kalo 3 kɔnɔ cogo di a ko a tɛ se ka ɲɛ a tɛ ɲɛ sini a ko min ye i k'a dɔn malidenw ye sigi k'a fɔ ba dɔ kɛ a fɔra min ma dialogue national inclusif a ko maliden jɔsen bɛɛ tun b'o kɔnɔ jeliw tun bɛ yen numuw tun bɛ yen moriw tun bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ politiki maaw bɛɛ lajɛlen tun b'o kɛnɛ kan hakilinaba minnu dar'o la Sogɛli bi pan o kunna k'ale bɛna yɛrɛ fondation wɛrɛ kɛ ko miliyari 2 n'a kunkanfɛ Bokar Tereta n'a cɛ dɔw u y'a fɔ Maliki Jaw ye k'u k'a kɛ Ala a n'a kira yɛrɛ kama u ka kuma Asimi fɛ a ka kuma Sogɛli fɛ miliyari 2 min bɛ yen n'o bɛna don yɛrɛ fondation na dɛ u k'o de don Mali gɛlɛya wɛrɛ la min ye malidenw ye sigi ka fɔ tɛmɛnen minnu kɛ karamɔgɔ Daba Tunkara u k'olu ta ka baara kɛ n'o ye sabula laɲiniba dɔw kɛra ye nka Sogɛli balannen bɛ nin min ma u ko k'a ti ɲɛ cogo si la n'a kɔni y'a kɛ diyagoya la olu sendɛrɛ bi u sendɛrɛ sini wa u bɛ min fɔ malidenw ye n'u tora nin cogoya in na i k'a dɔn Sogɛli bɛ fɛn min nɔfɛ a bɛ fɛ k'o de diyagoya wa ni Asimi ma wuli k'i jɔ ko de tiɲɛ dɔ filɛ o tuma nin kuma in u ko hali bi ni nin ma se Asimi ma olu bɛ laɲini de kɛ u ni Asimi ka kuma wa min ye diinɛ ɲɛmaaw ye olu fana ni Asimi bɛna sigi ka kuma ko bɛ ko in na u k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ n'a tora nin cogoya in na Asimi laban i ma ye a jɔ tɛ maaw da Sogɛli kelen bɛ de cogoya bɛ maaw da wa o de b'a jira k'a fɔ Sogɛli b'a ka politiki baara min na ni kunnaja ma kɛ maaw ye tigɛrɛ kelen min fɔ Asimi kun i k'a dɔn o wo kelen de bɛna ci a la Ala ni Sogɛli a ka juguw fɛ nin kun ye sɛbɛn an ye min mɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bidon Amadou Konare ne soza bolen bɛ fali fɛ a den dɛ Amadou Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant san 27 sɛbɛnfura in bɛ nka ni y'a bɔli ko siɲɛ 5,000 ani siɲɛ 300 ye o don Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko di min ye Aramata Esketa i k'a dɔn ayiwa an minnu bɛ yen ni fɛn t'an bolo suyani yɔrɔ t'an bolo Amadou Konare i k'a dɔn an ka jamana dɛmɛ o baara selen don ayiwa jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma o kile kelen bɛ ka ayiwa telefɔni numéro bila ni sɔ min na i k'a dɔn maa na k'a fɔ suyanikɛla don cakɛda la binganikɛla don foroba wari ye a bara k'a ta i bɛ weleli kɛ numéro vert o ma ɲi dɛ sisan kɔni a banna o sisan kɔni hali n'an ye duloki 2 don an bɛ weleli kɛ k'a fɔ o tuma o tile i kana joona o tile i ka numéro mobiliba dɔw bɛ an ka dugu ma yan wa numéro in ta dɛ i k'u wele 80 00 22 22 o tuma i tɛ wari t'i sara a la foyi t'i sara a la nka maa min i bɛ maa min ɲuguya rɔ ni nin ma ɲi nin de y'a ɲuman ye sɛbɛnnikɛla ko a ko o tile Amadou Konare i k'a dɔn a bɛ waati jan bɔ min ye wulikajɔ ye jamana sonbaw ani nangarabaw dɛrɛli o tile i k'a dɔn ale ka baaraw ye k'a ɲɛfɔ hali n'a tɛ minɛli kɛ ale kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli de kɛ Amadou Konare i mana numéro di o tile ma o tile de fana bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ɲɛɲini ka don wow la k'a bɛɛ lajɛlen sarada n'u tɛgɛ dara ayiwa jaabi ɲuman ka kuma min u sɔrɔ k'a fɔ kiiritigɛlaw ye min ye Mumu ni Gindo ye ale de ye o tile ɲɛmaa ye n'a kɔni bɛ se a k'i sɛbɛn kɔrɔ ko dɛ n'a min ko Amadou Konare k'a dɔn u b'a suru a kan dɔgɔnɔ don a ko décembre kalo min ye décembre kalo tile 9 san 2019 i k'a dɔn wulikajɔ bolo kan min ye dɔgɔkun kelen ye o nana sigi jamana in yɛrɛ a bɛ se ka kisi cogo min nangarabaw ma sabula jamana densɛbɛw yɛrɛ de b'ara ka jamana in bɔtɔ ni k'a wari bɛɛ lajɛlen salo ɲɛmaaya taara ka di Mumu ni Gindo ma Mumu ni Gindo min n'a ye wulikajɔ caman kɛ
jɛkulu min b'a nɔfɛ u kun y'a ɲini waati la numéro ka d'u ma numéro min maa wɛrɛ gansan bɛ se k'u dɛmɛ u ka baara la o numéro in i k'a dɔn a jidira AMRTP olu de ye numéro in di Amadu Konare i k'a dɔn n'i ye numéro in wele maa min bɛ ni so min de don k'a fɔ cakɛda la walima a ka sigida la nganamu maa dɔ foroba baarakɛla don Amadu Konare o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la i bɛ téléphone ci k'a kɛ sɛbɛnnikɛla ko numéro in sigi furadama senga o tile fɛ min ye weleli 774 o de kɛra Amadu Konare k'a dɔn o kɛra min kɔni ye nganamu ani ɲɛfɔli ye i k'a dɔn jamana suɲɛlibaw i k'a dɔn k'olu kofɔ sɛbɛnnikɛla ko san 2019 kana bila bi la i b'a ye k'a fɔ min ye cɛsiri o tile kɛra sababu ye ka fɛn dama min da kɛnɛ kan ka zonba kule minnu jira Amadu Konare k'a dɔn a fanga bonyana kosɛbɛ a ko i k'a dɔn hali n'o y'a sɔrɔ dɔ ma bɔ sɔnni na n'i ma ɲɛ i bɛ sɔnni kɛ i bɛ sigasɛga kosɛbɛ a ko an bɛ don min na ko bi baara fanba bɛ sariyatigiw de bolo ni ko nana ɲɛdɔn sɔnnikɛlaw donna zonbaw donna Amadu Konare k'a dɔn sariyatigiw de bɛ sɔrɔ ka katimu ci sa i k'a dɔn k'an ka minɛ jɔnmisɛnnin minnu na u k'an ka datugu cogo minnu na o kɔni bɛ sariyatigiw bolo o tile i b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya caman yɛrɛ kun y'u fana sɔrɔ sabula a wulikajɔ ni ayiwa min ye ɲɛtaw ye dɔw kɔni kun y'a jira k'a fɔ waati la kun tɛ nka n'i y'u ka baara ta k'a lajɛ Amadu Konare u baara ka fangaba de sɔrɔ bi kosɛbɛ sabula nangaraba caman bɛ yen minnu kɔni ni tɛgɛ dalen don olu kan Amadu Konare k'a dɔn o tile ye a ka ɲɛfɔli don baara in yɛrɛ ka se k'a sinsin min ye mumuni ye mumuni y'a jira k'a fɔ commission indépendante de lutte contre la corruption i k'a dɔn a ɲɔgɔnna dɔ bɛ jamana dɔ la ko min ma Île Maurice o président parquet général ani royaume du Maroc ani Mali o tile o delila ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ Amadu Konare o hakili jagabɔ senfɛ i b'a ye k'a fɔ u ye fɛn caman faamuya sabu tribunal de grande instance commune sabanan procureur min bɛ pôle économique la n'o de kan ka ko in yɛrɛ jidi Amadu Konare o yɛrɛ de taara ka kɛ ministre ye bi sɛbɛnnikɛla ko o tuma ko in kɔni a dɔnnen don a sɛmɛn bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min n'o kolo ka gɛlɛn kosɛbɛ i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw ani ko caman min fɔra i k'a dɔn a bɔ pôle économique la o pôle économique cɛ yɛrɛ de kɛra ministre bi a dalen don ala ka dɛngɛniya n'a ye k'a fɔ baara fɛn o fɛn kɛra i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛtaa bɛ kɛ sabatifɛn ye sabula ministre min bɛ yen bi Amadu Konare ka sɔrɔ a ma kɛ ministre ye a ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ min ye jamana sunbaw i k'a dɔn bingannikɛlaw a ye wulikajɔ min k'u nɔfɛ n'o yɛrɛ kɛra ministre ye Amadu Konare o b'a jira k'a fɔ baara tɔ kɔni bi tɛngu wa baara in kɔni min ɲɛ numéro min wɔri ye i yakili to a la Amadu Konare ni sɔmina maa o maa na foroba baarakɛyɔrɔ la i sɔmina na a ka dugu la i ɲɛ b'a la foroba dɔ b'a bolo a bɛ to ka taa ka segin kɛ Amadu Konare walima i ɲɛ b'a ka citerne walima camion jɔlen la weleli kɛ 80 00 22 22 a banna ko crédit tɛ jeni i bɛ weleli kɛ hali crédit tɛ numéro vert 80 00 22 22 i y'o de tɛ ni kelen ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔlen ne fana kɔnɔ a ka bi bɔli la hali ma mobili ba ye kunnafonidila bolo ni weleli kɛ mobili senjaba ni y'o ye kunnafonidila bolo o tɔ ye hasidi ayisa dɛ kunnafonidila min ni o tɛ marché ɲini o tɛ foroba baara la Jekafo kunnafonidila o kɔni n'o y'o sɔrɔ o ye ala ka maa ɲuman dɔ y'o don ma ye a bɛ sɛgɛsɛgɛ de ni a ma jɔ i la i bɛ microphone bɛ d'i ma i bɛ t'i ka interview kɛ i ɲɛ bɛ fɔn fɔla ne bolo i ka ne de ma a bɛɛ ye ɲamakala sɔnni ye a bɛɛ ye sɔnni de ye ɲamakalaw ka sɔnni dɔn a bɛɛ ye sɔnni u bɛ maaw bɛ fɛnw da ka d'u ma seko tɛ kisi b'u bolo o fana kan ka jɛ dɛ ala k'i ɲɛna salo ka taa hali ni fɛn t'i bolo i bɛ diyagoya di jaliko don sa kana jalu sɛgɛsɛgɛ i bolo don kunna karamɔgɔ de b'a tungura kunnafoni sɛbɛn le 22 septembre min ye Jahaliya M Danbele ale fana kumana a ko min ye Bamanɲingurunya kilo kadara kɔnɔ min ye bureau du vérificateur général ale fana ye rapport belebeleba dɔ bɔ ka bi tali a ko ni yuruguyurugu kɔni kɛlɛli bɛ an ka jamana faamaw ma i n'a fɔ a fɔra cogo min na sɛbɛn filɛ dɛ a ko min ye bureau du vérificateur ka rapport karamɔgɔ de b'a tungura n'i y'a mɛn tubabukan la irrégularité i k'a dɔn nafolo donkojugu n'a bɔkojugu i k'a dɔn a b'o de kofɔ ani sɔrɔ kumaniyani ko vérificateur général bɔra n'o gafe ye gafe kɛrɛnkɛrɛnnen k'a ta min ye fond covid 19 kabi banako in kuma fɔra kaba a fɔra maliden yɛrɛ de bɛ siran fɛn min ye min b'i fa yɔrɔnin kelen maliden bɛ siran o de ɲɛ kaba fɔra corona ma n'i minɛ n'i ma kunnaja i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ taa o yɔrɔnin bɛɛ wulikajɔw sabatira
jamana fama waati la ibeka u ye ka don nafolo bade de bo ninga suru wa jema ere demeke akadra kono nga nafolo fon fen blara coronavirus bana keleli kola malide ere fandown tunyu bolo shi yoro minat le borai sabula chama tungoni bana ko inte chen nunye wordunga ude chen do bana ko ni chen wuli balido nga wordunga mi ngoni maro jongo ala anafolo chama pretura sabula verificateur ka jabi do boyira ako irregularité financière ka chama be minye ka do awa asoro wera ni marché u dicho karamo de batungara jango dan nunda tula mi mvora no maski ko batara nafolo ma dum maski ngungoro ha seben gala ko ako afolo la bureau de vérificateur ka fola sesimu maw olu ye contrat do ko ni kurbo karaba milliard ikado milliard konondo million kemenani ani biworo ni fla ani wakeme bo kasoro halu kunde abo anga jamana kayro ukumba dolu mo bagi kala ibadu nuna wallahi wani ngundi ta roshi l'acquisition de masques par la CECIM sans contrat à hauteur de 9 milliards 462 millions 500 000 francs. CECIM yejme. La chambre de commerce et d'industrie ke. Iga mabewa. Président ndogoni wa nyenyini de. Nam. Seben gala ko minye ka donga fo awa droit d'enregistrement et redevance des régulations non exigées par la CECIM oye ka do sugublo donjo wo saria ni tablo do ka nga jakusa uyu nyetu ku pa ofana nguna o musaka e sefa wori ikado million keme sabani biwolo vlani shegi ani wata ana kunga fe akoka frani bela jereleka minye ka donga fo awa abifo mi mako di montant non déposé dans les banques wori minyere be na ka nga tabla bangi dade kashingo kumanya bangi mo ko peretu yera ni nywanche akoy ka do wa directeur général mi vle fondé garantie kuna secteur privé ale fona nyo kodo kubi kaba million woro ani ikado wa keme ona kunga fe akoni ya me montant non transféré par le coordinateur du projet Jigisemenjiri mauka nga monta munu yera fona latemede karamo de ba tungura sefa wori milliard bisaba million bikonoto ani wolonvla ani wabi shegina kunga fe nunda tukula indama enge Seben gala ko ka frauka des dépenses indues effectuées par Jigisemenjiri minye Jigisemenjiri ma olu fana nye musaka do ko ni labo chuko dowla ka yira ka fo olu sementiara ko ye sefa wari million muga ani duru ani wa binani ana kunganfe dépenses indues effectuées par les régisseurs de la caisse d'avance awa ikado ministère des Maliens de l'extérieur olu fana nyo musaka do labo chuko la o jatemine do kara million kemenani ani bisaba ani woro ani wa kemeni wata ana kunganfe akoka faranu numbela jereleka ikado awa dépenses do fana no ye soro laboli musaka doye uyolu koninke ikado opérateur économique do konive min yamoria dira wa ministry kromi tume ikado soro ko kuna no ministère de l'économie et des finances o musaka biti jo milliard fla ani million biu shegi ani duru ani wa keme ani wa muga kafara nunga amabangwe opérateur général ko ikado nga fo ministère minyeshine do lakanango ministère de sécurité protection civile karamo de batungora musaka do fona fora ko lu bora numbo chuko here siga bola million bi duru ni duru ani ka do nga fo awa wata ni shegi oni akunga fe inye ka do ka musaka do here fona fula majago ya sebe langulo ndla no estri facturation e ko sarala EDMSI million keme wolonvla ani ka do biworo ani wa muga ana akunga fe ako minye directeur administratif et financier no DFM ye ani régisseur oluka kurbu karaba kono minye primature million keme fla ani million fla ani ka do wata ani wolonvla ani akunga fe olu fana nyo kurbu karaba uni nyanche nyema soro kola minye opam ale fana ni do ye do dondo uni nyanche million muga ani wolonvla ani akunga fe ka fara nunu bela jereleka seweni kala ko ikado soro kumani ani do jatemine do fana kera CCRF doula commune 1 commune 2 commune 3 commune 4 commune 5 4 commune 6 7 8 9 la haula mogo ya no e baba ko na warba ko nu ga nyema ni nyaje million muga ani konondo ani wa bisheki ande ato tuti ai note adlisi be ka jigi atote kulikoro segu ai segu tala kai dokotoro so munu be amusaka o baba warbe malila akanti warbe malila ama totuti note ni mi mala attention de wuli amona lu kona re tension kana wuli wallahi itu nga tezara premier mi abibe Jekafo kaka firfan la kodo Karamo da batu wara halibi be femi na otobe
Amadou Konare me bolo buka do mbi boni seba mi nu kama le soir de Bamako o Bamako wula Amadou Konare e ka don ngunu do be sina e ka don mashita fadon mata badon Amadou Konare ka do kuma ngulu ka giri fuka tuti sabula a fora irusi jamana u ka kelekece do be e ka don mi nu kama ko Wagner odo e ka don aboni e jekulu ye obi kele de ke Amadou Konare ka do irusi kawdo sebenekela ko ika don awa min wuli ka jɔ ni cɛsiri a fɔra ko o cɛ caman de yɛrɛ kelen bɛ Mali kɔnɔ bi Amadou Konare ika don kuma in kɔni dulonnen bɛ sani dugu cɛ u nana ka ban kana jahadimaw kɛlɛ min ye ninnu ka nani u tɛna jamana na ten fo jamana yɛrɛ de ɲɛmaaw k'u wele Amadou Konare ika don kuma in kɔni min ka kɛ gasiba ye malidenw yɛrɛ bolo ani Mali a n'a dɛmɛjɛrɛjɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ sabula kuma in yɛrɛ ka se k'a sɔn ji la Faransikaw yɛrɛ ka minisiri dɔ bɛ o de kuma in yɛrɛ fɔ o y'a jira k'a fɔ a tɛ ka faamu olu bi Mali kɔnɔ a bi san caman bɔ Faransi minisiri min n'a bɛ kɛlɛ kunna ani sɔrɔdasi kow kunna o de ye Florence Parly y'a jira k'a fɔ Faransikaw bɛ Mali kɔnɔ a bi san 8 bɔ u b'a ka Mali dɛmɛ u b'a ka jahadimaw kɛlɛ u ka maa caman ni tora a la n'a fɔra ko Mali bɛ taa ɲɛbɔ awa Irusikaw ka nin kɛlɛkɛbolo in fɛ ka na Mali u dɛmɛ o tɛna faamuya sabula olu bɛna na cogo min na olu bɛna ko kɛ cogo min na u n'olu ka baara tɛ kelen ye u ka kilaw tɛ kelen ye Wagner a y'a jira k'a fɔ kuma in kɔni a sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔnlen bɛ sabula Wagner yɛrɛ nin dun siɲɛ fɔlɔ ye farafinna babulen kan kunnafoni ninnu kɔni i k'a dɔn Mali faamaw y'a jira k'a fɔ don kelen da kelen min ye Wagner k'a fɔ u y'u wele walima bolonɔbila sɛbɛnkɛra u ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ tiɲɛ ye kuma in kɔni ŋunu barika bɔnnen bɛ fa bɛɛ lajɛlen la sabula maliden caman fana kɔni dalen don kuma in na a ko Wagner ye sɔrɔdasi jɛrɛjɛkulu ye minnu kɔni ye Irisidenw damada ye u bi kɛlɛ dɔn fo k'a fɔ k'a to ten i k'a dɔn u bannen don nin na u delila ka taa Siri jamana na u yera ye Centrafrique fana u kun bɛ yen Amadou Konare i k'a dɔn nin kuma minnu kɔni bara k'a fɔ Manifin kamana kɔnɔ sabula ninnu ka kɛlɛ Amadou Konare i k'a dɔn fɛn caman bɛ olu tɛ pan u kunna dugu o dugu n'u y'o minɛ k'a fɔ k'u sɔmina nin ye jahadi dugu ye olu tɛ maa bɔ maa na dɛ u b'a dugu bɛɛ den kantigɛ tubabuw sirannen don n'a ɲɔgɔnnaw den sɛbɛnnikɛla ko a ko ayiwa Mali dun ye jamana ye jamana min jɔnwala digi kelen don an na banbadugu fɛ an tun bɛ baajɛrɛjɛkulu biya u bɛ san 8 bɔ i k'a dɔn wulikajɔ ani cɛsiri bolo kan i k'a dɔn dɔɔnin bɔra la nka a ma se ka ban Mali ka kamanagan kɔnɔ yalima a wa wele bilalen don Mali faama fɛ ninnu fɛ wa ɲininkali tun bɛ bɛn nka kunnafoni min kɔni n'a fɔra nin ye kunnafoni di sira min bɛ n'u k'a ma ko Reuters ani France 24 olu ye kunnafoni fɔ Faransikaw ka minisiri fila bɛɛ fana da donna kuma in na k'a fɔ ni dun ye a wa ko in yɛrɛ jateminɛ minisiriso min n'a bɛɛ sɔrɔdasiw kunna ani kɛlɛ kunna o kɔni y'a jira k'a fɔ ale ma maa wele a ma bolonɔbila sɛbɛnkɛla a ma Irisi wele a ma Indien wele an kɔni bɛ donni min na ko bi min kɔni ye kunnafoni ye maa de bɛ yɛrɛ ɲininka nin kunnafoni cɛrini yalima a nafa bɛ jonni kan Mali don wa Faransikaw yɛrɛ de ye kunnafoni in jari wa ɲininkali tun bɛ bɛn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula kunnafoni sɛbɛn le 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don sɛbɛnnikɛla min bɛ yen n'o ye AM Touré ale de ye sɛbɛn kɛ a ko min ye Abibou Sila Haut Conseil des Maliens de l'extérieur i k'a dɔn k'a fɔ a ma ɲa min kɔ k'u ka jɛrɛ kɛra wa Abibou ye i k'a dɔn mandat wɛrɛ sɔrɔ tun san 5 Haut Conseil des Maliens de l'extérieur o kɛra don jumɛn kunu an kɔrɔ kɛ awɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye i k'a dɔn Haut Conseil des Maliens de l'extérieur maliden minnu sigilen bɛnnen don i k'a dɔn jamana kɔkanna ma min ye septembre kalo tile 15 kunu o kɛra nisɔndiyakoba ye Abibou Sila a n'a jɛw bolo a ma sɔrɔla k'a fɔ u ka i k'a dɔn awa jɛrɛ min bɛ yen n'o ye u ka laadala jɛrɛ tako 7 o baaraw dayɛlɛla minisiri ɲɛmaa yɛrɛ ka danganiya kɔnɔ a ko baara ninnu kɔnɔ min bɛ tali kɛ sariyakisɛ dɔw yɛlɛmali ani baara minnu kɛra olu kumaw maanali fɔ ka taa se ɲɛmaa kurasigi ma olu tun b'a kɛnɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min bɛ tali kɛ Dr Sogɛli Kokala Mayiga ale ka fara a ka jɛɲɔgɔn kɛrɛfɛmaa caman kan n'o dɔ ye minisiri min ɲɛsinen don maliden minnu bɛ sigiden don jamana kɔ kan olu koɲɛw ma n'o ye Alimudu Iliane ani k'a dɔn faamaba caman wɛrɛ olu tun bɛ kɛnɛ kanan na a ko min ye k'a dɔn awa Abibou Sila ale yɛrɛ min tun bɛ nin yɔrɔ in kunna a bɛ san caman bɔ wa ale kɛra cɛbɔ ye a ko ɲɛmaaya nɔfɛ kokura o tuma min ye k'a dɔn maa fila wɛrɛ tun bɛ ka fara ale kan minnu ka sɛbɛn kun donna n'o dɔ ye
Abdoulaye Baye hal ni maya ka fo u yo chwabo akoro ka kesebe maje dowie o minye kado tinywana sabatira Abibu Sila ale ni Isaka Traore o min bora Mauritanie o minye u ka delege ni ma bora kado jamana biwulovla ana kunga vena o minye bolo korota u bara u kera e kado ma biworo banyango olu ko ningo be Abibu Sila ko o minye ma saba olu ko ni yu wakulu do kado Isaka Traore la o beje fanga be fe mi vo o de minga jama mana chia o kuma minye seba ya dira Abibu Sila ma min na kado anaka krefemo sebe koro niso jara ka ira ka fo Abibu Sila ale ko nin kera kado awa hoko se de malen l'extérieur ama nyema ye anola tuguni hali ni ya soro furugu babe mawro fana fe munu ngoni ma halibu bolo jigi ina fo kibara do ba jira chogomina una foni fle anye mimbo ikado 22 septembre kono ka bido bolila amanel kona re mbi boni sebanye sebami nu kama la sentinelle joro kelen BS jara ni nya ka sebanye amanel kona re ikado ma bi yera nyininga ni chebanye mi ndo ay ko Kalilu Dumia secrétaire général do présidence la bandaw ka wati la amadel ko na re kado dangoro batunu na pelengetew iko to bina nugula abe sanawa abe dugula wa ma bi yera nyininga amadel ko na re ni akli bala mi ni awa présidence de la république do mi bandaw abatan flafli la ale de kunye bandaw ka kangoro sigi amadel ko na re kado mami ni kele kiena ma do ko ni nya sebendia ikado awa chedo tara no fa kaso amuso na do nyana na angata amadal kona Ricardo na angata ukoni ngera atali o mi ngone klefla ye jamanya jira ka fo unaye nywanye kati Ricardo kansu jatala o ukoni mbane ko foka na bla bila Ricardo anyama tunu nedu sabane kala ko ambi doni mina ko bi ay wachake dami no be hadamadiya sabatili sira ko fo o fana kileme ka o fana kunye mangange watila ka fo akabla na sorola mina nedu o ngami ngoni ngeledu kama le mi na to abi fo no Kalilu Dumia ye amodel ko na re Ricardo awa makala ni badu sabula ni ya meto kana constitutionnaliste Ricardo ode ma minu bi jamana re sharabulu ana danganya usigi singa ayo don foka toti o yelma ami doni na kobi adugule do awa obara de kanwa yelma awa kora de ba jugoro wa ngali to mebe amadu tumani ture mami obata na flafli la ayo sebe koro deme sebe buro ani jamana sharakisa usigili la singa o sebe kala ko donia ko ni bala o ma ko ni de sorasu ko nyedo o yelma bi ay wa sorasu keleme ku tege daka na bi sebe ni la abaraka jamana baro kewa oni ngali to mebe nga chamo ngoni ya jira ka fo anyama tumne ni munye sebe ni anyami za lo ka po sentinel kono akabi bolla wati sera ne kuna foni telunye minye ka do awa Ahmed Jara ko ka foli di folo Eli Jarama anaka jeliba no Mohamed Jabu kwa mako Zabi olbe Muruja o ku ka foli be ambi Eli re député kro kulikuru on e kuna foni tele min bora Ibrahima Sidibe na le sigoro benendo Franci o ko ba da malide be klo kan kwa ka valisi ko nyema tununa valisi min gono minye mobile clé ani du train papier ou kata se fini do ani demisenu nga klonge fedo uluba kono ani femsenu re o ka e taxi ta bangoni sugula kata minye kado awa bajala tlemsi ale jabalala o kera kunungo kama banyini befe ni moma ekiboro ya sura aka valizinga ikana na radio Jekafo la walima ika woleli ke 76 63 74 22 walima 76 49 86 73 o minye kado awa association pour le développement des logements sociaux de Yirimajo no kwa ma ADLS 501 o lu ma ofuna ngo